Anga foli ani wale nyumano be ka nyeshi omo Mali kono ani Mali ko ka ni kuma mba soro omunu siglendo jabaranu koro ko nyamada wala sa famia bi soro aw fe teleshirif la bamananga kuna foni na wala libna ko yemunu na Mali kunga ani jen famaro kunga ni akuma selenye bakuruba kuna foni fle. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali al-Islamé dine nyama ka fara nyon ka jekuluba u ka bolo farambe kanga ba ka fe olu ka nyama ya so sigili sefe. Groupement ma nyema Seydi Shérif Ousmane Madani Haidara ka fara bureau national mato ka u yira kene kono bara enkaru fe sibiri temene masikalo kileta ani sheki kangaba ninde bamananga kuna foni na kuma bae soni mimi na wala like au ye au bismillah. Jamana ministri munga baro be nyeshi jiko ani kuranko ko nyaw nyana bolima ka fara aka ministri so ma chaman kan u yetama do ke kata marabolo do la krengreniala kangaba narena ani sibi laini mu kumbe ministri bolo aka tama sefe ode kata maflelike bara munun kere ka se ka jiko ani kuranko nogoya ni duku ko fole nunuma gelea jume mbala wala sa ka se ka furo la suma teliala anga mamunu ya baraka oye Amadou Kamara ani Sudunyare abi wala mami fe Tata Touredo. Ministri mi nyashine no jiko ani kuranko ma akatabo sibikawe kinyeda ye kuranko ani jiko kan abedo jamana nyama ka hakilina kadaraw li kono no ye ka jini kuran la se jamana dem bela jelima ambe anga dememba surtout be dememba fu kosobe parce que femme ko jiye nema de furan fene nema de ni ji soro ka même ka kuran soro hakilla o yi adamadiya re sabatile al islamia atenya ni jiche. Donc vraiment nani di soro ka France amba alhamdulillah ma fa ko alhamdulillah amba ala baraka dano yi halibi parce que naya jati na ninga kuma lango ka fo kala je parce que ni anga sigida jati mine mo mi ko soro mo mon cha kusobe bon ni usira ka Quran di jamama wodi anga la yini kusobe parce que mo be France ni dugu mo la sabaye la clé ndron de aswa to flash ma soro sibi kankaba ani narena bara minun kera jiko ani kuranko lai bara bolodale munu nyashinen do togoda yiri walima karankarané yala a kuranko ana jiko ode ya waliya. Bon, il y a un courant, bon, moi je peux dire que le problème est en courant là présentement parce que les puissances qu'on a, puissance mouvement boulot y a non, absé de goût donc ni un méga il révisera la faraka. Donc vraiment, je pense qu'on n'a pas de problème. Non, courant ticket. Observe quand on va au Réunion, non, manja ka temal bo ko ko la. Ambe kangaba ya, donc ministre nana kangaba la jebi, kangaba jiko mbe kangaba ya, château d'eau mbe adlala comme 1996. Donc château d'eau Korola adlala mbe kangaba wakati mno yaso kangaba mbe boya ko c'est kangaba boya na mo tara plateau sans flala. Donc denachi projet do initié pour que kangaba projet renforcé pour que munumbe sans flala lo se ka jisoro. Au projet me forage ke forage mbe 10 mètres cubes dit ani château d'Odlala château mon boyan 40 mètres cubes donc no kera munu be plateau sans flala olu na jido soro nga ni barante kangaba projet jiko bampe gelea bampe donc il faut que anga projet vrai ni mu miseka kangaba kaw la wasa kosebe Samba fla antani wolonfla ani samba fla ani mugan jamana nyemɔgɔw kelen do ka hadamadenya dɛmɛ minuta o kadara kono akune o be se ka ye jamana deuna ni yele ani ji sɔrɔli ye u fɛ baara bolodalenba dɔw de ɲɛsinen do o kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko kuran min lasulu tayɔrɔ ye tile n'u ko a ma énergie solaire o baara caman de bena sigi sen kan jamana ɲɛmɔgɔw ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baara kadara kɔnɔ Président de la République a eu comme il faut le 31 décembre 2016 qu'au un programme urgence sociale lancé. Au programme urgence sociale, Djiko Bala, Kouranko Bala, Kata 2017, Kata 2020, Aya Nanyata, Ka Fonye, Kan ke faire beke pour que Malion be yoro ou que Djisoro. Ou que courant soro mais voilà à cause ji aka surmogo la ou ka soro fana dañuman la ya famo donc wodi kaso awya yi ambe tamani la awya yi sisa dilebe chogomi mogo segenendo ya famo donc nana ka ji ko laje projet o mum be san la projet o mum
kɛra ka ban k'a lajɛ baara min kɛra est-ce que a bɛ se ka mɔgɔw ɲɛ fɛn min kan ka fara a kan pour que jiko a ka kɛ min ka kan donc an nana o de kama an ye kangaba kɛ kangaba EDM bɛ yen courant kama. Hakili jigina san 2017 ani 20 baara bolodalen minnu ɲɛsinnen don adamadenya dɛmɛ na siraw ma a bɛ senna Mali fan caman fɛ walasa ka jiko ani kuranko nɔgɔya jamanadenw bolo. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali alisilamɛ dinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba u ka bolofaran bɛ kangabakaw fɛ olu ka biro yɛlɛma senfɛ groupement ma ɲɛma a yira kɛnɛ kɔnɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ka fara biro national maa tɔw kan baara in kɛra u fɛ sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 18 kangaba nka ɲani u bɛ don kangaba dugu damadɔw bɛ u jɔrɛ ka foli bila yen kaw la Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman kan ye. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans de Mali a ma ɲɛma a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ka fara groupement a membres bɛɛ lajɛlen kan u jɛra ka bɔ Bamakɔ da fɛ ka bɛn ni sibiri don marisi kalo tile 18 ye ka sabu kɛ groupement bolofara kangaba o kun kan ka cogo ka labana ko bonya da bureau national mɔgɔw ka o de bolodalen kun don ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 14 ye ni o ye 14 heures ye karamɔgɔ Haidara maminana bɔra Bamakɔ da fɛ furanjɛrɔ dugu minnu bɛ yen olu bɔra ka kunbɛn ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ fana maminani karamɔgɔ n'a ka jama sera Samaɲana ka y'a kunbɛn ni bonya ni karama ye a labana ka dakuru ɲɛ 2 foli k'u la ka dugawu kɛ u ye fana Samaɲana tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ n'a ka jama donna Ɲanganabugu yen fana a y'a sɔrɔ Ɲanganabugukaw bɔlen don fa bɛɛ fɛ ka na a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara kunbɛn yen fana a ye foli kɛ ka laban ka dugawu kɛ u ye fana kɛnkɔrɔbakaw fɛ yen olu fana bɔra ni ka karamɔgɔ Haidara kunbɛn yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛmɛna a bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ye kɛnkɔrɔbakaw ye dugawu ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ ni ka laban ka dugawu k'a ye fana madinɛkaw fɛ yen karamɔgɔ n'a ka jama donna yen ni ka foliw kɛ ka dugawu kɛ dengena fana kɛra o cogo kelen la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nɛgɛ ɲɛ 10 ni 3 ni nɛgɛ ɲɛ 14 ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ kangabakaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kangaba kɔnɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans de Mali min sigi kun ye silamaya diinɛ a bɛ se ka dɔn ni diinɛ basigilen ye silamaya diinɛ min mankutu tiɲɛ bɛ bi ka sabu kɛ maa bɛ maa la o kɛwale ye minnu kɛn bɛ ka silamaya diinɛ yɛrɛ kɛ ɲɔgɔnfan diinɛ ye maa wɛrɛ ɲɛkɔrɔ groupement ka wuli ka jɔ a n'a ka kɛwalew o bɛ se ka kɛ sababu ye k'o bɔ olu dusukun na cogo min k'u segin silamaya mɔ n'i ma se k'a mɔ yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ sabali diinɛ fɛnɛ don i n'a bɛ se ɲɛsigi la nin y'a ka baarakɛtaw ye jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min jamanadenw bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min k'a daminɛ kɔrɔn tilebin gaɲaka bani baara laɲiniw y'o ye. Nin bara minnu kɛra karamɔgɔ fɛ biro yɛlɛma kun tɛ nka biro sigi de kun don ni dugu damadɔw de tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ a n'a ka délégation u ka sɔrɔ ka don kangaba dugu kɔnɔ ye u kunbɛra ni wasa kabini dugudenw fɛ politikimaaw ka taa se diinɛmaaw ma an ka maa minnu kɛra bara sire Muktar Bagayogo a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali. Mana mina groupement ma ɲɛma Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara n'a y'a sigiyɔrɔ sɔrɔ kangaba u ka fɛɛrɛ kɛnɛ belebele in kan kangaba dugutigi a n'a ka conseil olu ye foli ani taarɛ kɛ ni ka bisimila ka taa se kangaba fanga bonda mɔgɔw ma a maire a sous-préfecture ɲɛmɔgɔw a wasadenw n'o y'a députéw ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra u ka nisɔndiya ani u ka farifoni ani u ka taarɛ ko yira groupement ma ɲɛma a n'a ka sirakulu donni na bi samedi don marisi kalo tile 18 k'a fɔ olu ma se k'a la fiyewu nin bɛna kɛ sababu ye hɛrɛ ani baden ani kelenya k'o don kangaba de kɔnɔ hakaja Mali jamana yɛrɛ. An bɛ karamɔgɔ ka leçon de lamɛn koyi. Naamu. N'o tɛ an bɛ milieu min na a ma nɔgɔ. Naamu. Mais caman bɛ kan na. Naamu. Caman bɛ fɔ an ma. Naamu. Mais an dalen nɔ a la tant que nin giri ninnu b'an ɲɛ. Naamu.
ka an bilasira hakili ɲuman na i k'a dɔn k'a fɔ ko mana ga cogo cogo a bɛ laban ala ta de ma n y'o fɔ n tɛ association na dɛ mais n bɛ Haidara ko kun na bi n b'a la bi n b'a la sini n b'a la sinikɛnɛ ala kɛ si ani kɛnɛya di karamɔgɔ ma. Kangabakaw aw ni tile bi an kan ka fɔ bi ko bi an ka iji dɔ ye an bɛɛ tɛ maga sɔrɔ mais n'an ye ala ka mɔgɔ ladanu sɔrɔ o bɛ se ka kɛ an ka magataga dɔ ye o de ye minijanga bɛ sago maa o maa n'a bɛ kangaba yan n'i bɛ ko de kunna an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ka foli di dugutigilakaw ma ani denmisɛnninw ka foli di dugu ni commune ni musow ma n ka foli bɛ se karamɔgɔ a n'a ka délégation ma bɛɛ fɛn fɛn bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka se yan ko aw bisimila minija an ka foli b'aw ye. O dantigɛli kumaw de kɔfɛ kangaba diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye alimaminakaw ye alisilamɛmuso minnu bɛ kangaba kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen nana ni ka groupement maa ɲɛmaw k'u bisimila u ka nali in na ni ka u taarɛ u sɔrɔla ka don sigi yɛrɛ kun kɔnɔ n'o de ye biro kura min n'u kan ka sigi groupement tɔgɔ la kangaba kɔnɔ o biro papier u nana bɔ ni k'o kalan naba jama bɛɛ lajɛlen ɲɛma dabama ye maa min garisɛgɛ don a ɲɛmaya la n'an ko a ma ko président o kɛra Cheikh Tidiane Kamara ye a y'a ka nisɔndiya a n'a ka farifonu bɛɛ lajɛlen yira baara in na. Anw ye denmisɛnnin ye tɔn ni sigilen fɛnɛ anw ye wolo bila ka na tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma a y'a sen ta min kɛ Bamakɔ kana anw sɔrɔ kangaba yan walahi o nisɔndiya b'an na kosɛbɛ parce que bamananw b'a fɔ ko ni ye nisɔndiyabagatɔ bila k'a ka tasuma n'a nunji ma lasa a daji b'a lasa o tuma o nisɔndiya kɔni bonyana anw ma bi kosɛbɛ n'Ala sɔnna alhamdulilahi rabbil alamin danaya min lara an kan ka fɔ k'an ka biro ta k'an ka baara n'Ala sɔnna an b'a danaya fa parce que mɔgɔ na kun ka fisa ni i yɛrɛ ye an yɛrɛ de ko k'an b'a fɛ n'an ko k'an b'a fɛ o kɔrɔ k'an bɛ s'a kɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ biro ta ka sigi an kun ka tila k'a baara kɛ cogo la parce que ko mɔgɔ man farin i jigi de ka farin ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ ko kɔmɔgɔ ɲuman de b'i la ne lalen kɔmɔgɔw la u bɛ se ka biro ta n'Ala sɔnna. Kangaba groupement birodenw yiralen kɔfɛ biro national mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Torokɔrɔbugu alimami Mohamed Musa Jalo ale bɔra groupement yɛrɛ sigikun ani groupement ka laɲiniw ale y'i da don o kumaba bɛɛ lajɛlen na n'o k'o lase o de kɔfɛ groupement yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ɲɛma n'o y'a secrétaire général ye Cheikh Mohamed Makiba ale bɔra ni ka foliw kɛ ka taarataaraw kɛ ka na u bisimila cogo ani u kunbɛ cogo kangaba faamaw a n'a dugu ɲɛmaw fɛ ala la k'o kɛra u ma nisɔndiya ko ye wa o kɛra u ma taarataara ko ye. Groupement an kuma kana fɛn fɛn fɔ a la yan an y'a sɔrɔ aw y'a dɔn k'a faamuya ka ban k'a ka bureau sigi o base ni o principe kan min bi a to anw tɛna don détail jan na bilen mais an bɛ mun fɔ jamana bi cogo min na bi diɲɛ bi taa cogo min na bi hakilima n'i ye dɔɔnin d'a ma i kan ka to k'i kɔfilɛ i kan ka ɲininkali kɛ an wulila min an bɛna taa min an bɛ yɔrɔ jumɛn na. Kada ke jamana yɛrɛ taacogo bi o recommandé jamana den kelen kelen bɛɛ. U nana an fɛ bi lajɛ min na o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o bureau sigi ye Kangaba ayiwa a ko labɛnla minnu bɛ Kangaba yan u ye ko labɛn ka bureau provisoire sigi mais a validation bɛ bɔ ale yɛrɛ ka yamaruya la. Donc, o bɔra ka bureau min présenté sisan hakili la bɛɛ ye bureau mɔgɔw tɔgɔ mɛn u y'o yɛrɛ jira kɛnɛ kan fɛnɛ. Groupement des leaders spirituels du Mali ayiwa ale ye jɛkulu ye min ni a ŋaniya fɔlɔ yela Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ la. Donc, ale ye diinɛ futinɛ yelenba ye diɲɛ kɔnɔ. An bɛ waati min na sisan ɲɛ b'a la a bɛ ka baara min kɛ diinɛ la baaradennin tɛ o b'a jira k'a fɔ ko Ala ka mɔgɔba don Ala ka diinɛ cɛba dɔ don donc an ka foli b'a ye Ala k'an n'a dɛmɛ a diinɛ baara la. Ka diɲɛ di ka biro yɛrɛ bila sen kan k'a fɔ a sigi cogo nɔgɔ foyi tɛ a la o kumakan bɔra groupement yɛrɛ ɲɛmaaba da Seyedi Sharif Ousmane Madani Haidara. Bureau min n'u y'a kalan an ɲɛna sisan an jɛna n'a ye k'a sabati k'a valider
k'a ɲini ala fɛ ala k'a sabati ala k'a ɲɛ a kana kɛ biro sigira ye dɛ non a bɛ baara min na an b'a kalama dɛ mais waati ni waati a ye taa karamɔgɔw ɲini ka fara a ka karamɔgɔw ka yan a ka adamadenw tulo bɔ wulibali don dɛ tant que ala ta bi fɔ dusukun ɲuman dɔw b'a minɛ n'o tɛ an ka jamana a yɛrɛ ɲɛ b'a la o a tiɲɛna dɛ jogo banna yan fo alimamiw kamana gwanen ye ɲɔgɔn wele juma misiriba la a y'o kibaru kɔni sɔrɔ balani so o ɲɛ tɛ se ka fɔ aw ye yan koyi ala ka n'o s'a fɛ yan o de la Bamako alimami bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka alimami tɔnba n'o ye limama ye ka taa juma misiriba la ko ni maa o maa n'a kɛra i ka da la u t'i ka su seli u t'i ka furusiri wa u t'i ka den dɔgɔ da yarɔ alimamiw bɛ taa se nin yɔrɔ la o b'a sɔrɔ u sɛgɛnna mais o y'a sɔrɔ anw ye wele da ka dɛsɛ u ko fa b'aw na ko an b'a gɛlɛya mais bɛɛ tilala ka segin ka na ye tuguni mais alimamiw kamana de gɔnna n'o tɛ Bamako olu ma min faamu alimami balanisow bɛ yen o ni alimami baw k'u ti su min seli alimami balanisow b'a seli o tuma na ne bɛ kuma surunya yan jamana minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsin an ka finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre de la défense et des anciens combattants a bɔra ka tile naani taama kuncɛ Tombouctukaw fɛ minisiri kun taara ka taa Mali ma ɲɛmaaw ka dɛmɛ dili lase an ka finitigilakaw ma Tombouctou o tɛmɛnen kɔfɛ ani yenkaw ka masala bɛnkan sɛbɛn kan n'o ye accord pour la paix et la réconciliation nationale ye Kafunɛ Bacili a bɛ walawalali caman k'an ye. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don sɔrɔsiya ani sɔrɔsikɔrɔw ka caw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ Abdoulaye Idrissa Maïga a ka nin tile naani taama in sen fɛ ka ɲɛsin Tombouctou marabolo ma a laɲini gɛlɛman kun ye ka t'i ɲɛda finitigilakaw kan ani lakana tigilamɔgɔw walasa ka t'i ɲɛda u ka baarakɛcogow kan an'u bɛ baara kɛ lahalaya minnu kɔnɔ a ka o taama in sen fɛ Abdoulaye Idrissa Maïga a taara foli ani kɔkɔrɔmadoni wale de ta k'a di finitigilakaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka da u ka cɛsiri baara an'u ka wulikajɔ baara kan jamanajɔ la cɛsiri baara minnu ni olu bɛ ka bonya kosɛbɛ lakana bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabatili la Mali jamana kɔnɔ minisiri ka fɔ la a ko Tombouctou marabolo n'i y'a ta k'a lajɛ a bɔra sisan nɔ ka waati gɛlɛnba dɔ de latɛmɛ min na a kundama ti tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan ka sanga ni wulikajɔ ye min taara ka lakanatigilamɔgɔw sigiyɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ maa ŋaniya jugu dɔw fɛ o de kama a y'a laɲini ni ka ni wulikajɔ in kɛ o min kɛra wagati gɛlɛnba ye bari sabu ka daa kan Mali lakanatigilamɔgɔw u filɛ ka porogoto ka bɔ jahadiba dɔ de kɔnɔna na Mali minisiri min ni a ka caw bɛnnen don sɔrɔsiya ani sɔrɔsikɔrɔw ka caw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a kelen ma taa nin taama in na a bilasirala sɔrɔsiya maa ɲɛma caman fɛ ani Mali wasabulon kɔnɔ wasaden dɔw fɛ u jɛra ɲɔgɔn fɛ ka t'u ɲɛda lakanatigilamɔgɔ dɔw sigiyɔrɔw kan Tombouctou marabolo kɔnɔ lakanatigilamɔgɔw sigiyɔrɔ min bɛ Arawan u taara u ɲɛda yen kan ka t'u ɲɛda Bouchebeya ani Gundam dugu kɔnɔ lakanatigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u ka o munumunu salon ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan u da sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanatigilamɔgɔw jɔyɔrɔ kan u ka wulikajɔw caman ninnu senfɛ walasa u bɛ se ka juguw kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔw la minnu ni sisan ni Tombouctou marabolo bɔra k'a latɛmɛ ala ni lakanatigilamɔgɔ ninnu yɛrɛ ka cɛsiri baaraw kɔnɔna na n'u sera k'u yɛrɛ bɔ sɔrɔsiya maa ɲɛma chef d'état major général des armées Didier Dako ale fana ka dantigɛliw la ko taama in senfɛ jateminɛ minnu ni u bɔra a kan o da k'a fɔ lamɔgɔw tiɲɛna u bɛ la kosɛbɛ u y'u kalen k'u siɲɛ jamana ye k'u bɛna minɛ minnu fa tiɲɛna u bɛ ka caman kɛ o baaraw la hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ minnu ni a cɛsiri baaraw a n'a wulikajɔ baaraw ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a da ko caman kan nka o n'a ta bɛɛ baaraw fanga bɛ ka bonya o munumunu salon ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u bɔlen kɔfɛ yen nɔ minisiri n'a ka jamakulu u taara foli ani waleɲumandɔn bila Tombouctou marabolo maa ɲɛma dɔw la alimamiw o ni a ladalako ɲɛnabɔbagaw o sigiw tɛmɛnen kɔfɛ sigi donna Mali minisiri cɛ min ka caw bɛnnen don sɔrɔsiya ani sɔrɔsikɔrɔw ka kow ɲɛnabɔli ma ani sɔrɔsiya maa ɲɛma ani gendarmerie maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigi in sen fɛ kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn min wɛrɛ kan o ye k'a jira k'a fɔ u nakunba a bɛ don kadara wɛrɛ min kɔnɔ o ye Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali ko ye walasa cogoya min na bɛn ni kelenɲɔgɔnya yafa ɲɔgɔnma ani kolosuma bɛ se ka segin ka don Mali jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o min baara n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ lakanatigilamɔgɔw dɔrɔn ka baara t'o ye Mali jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan k'i jeniyɔrɔ fin o baaraw la walasa o laɲiniw bɛ se ka sabati minisiri ka fɔ la a ko ni sigi ninnu bɛɛ lajɛlen
lajɛlen kɔnɔna na ale kɔni ye hakilisigiba sɔrɔ bari sabu ka dan ka kuma minnu fɔra ani ale ye waleya minnu ye a ɲɛ la o b'a jira k'a fɔ ko ani o laɲini tɔ ti bɛrɛ bɔ tuguni bari sabula a y'a ye k'a fɔ jamanajɔ a kanu bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana tigilamɔgɔw olu mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ basigi ani kolosuma donni na sani minisiri a n'a ka jamakulu k'u kɔsegin Bamakɔ a labanna ka taa foli bila mɔgɔba caman na f'u dagayɔrɔw la Tɔnbɔkutu misiriba alimami u taara foli bila o la a ka so foli ninnu kɔnɔna na alimamiba in a ye duwawudon de kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma walasa cogoya min na bɛn kolosuma yafaɲɔgɔnma o bɛ se ka segin ka don Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Niger fabala Nyame maa minnu bɛ yen maa 8 ɲɔgɔn na ni sigasigana ɲɛsinnen don u ma k'a fɔ Boko Haram mamaji jɛkulu tɔndenw don ntɛnɛn don u ka kiiri sigira sen kan maa 8 ninnu jalaki bin bɛ u ka k'a fɔ Difa mara la Nigeria ani Nigeri danjɛw la ko u ka wulikajɔ tun b'a fɛ ka kɛ sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u nin na hali n'o y'a sɔrɔla u ma se ka labasaba ta u yɛrɛ ye a bɛ wajibiya sariya ma u ka labasaba ɲini ka bila u ka bolo kan u k'a ma ko avocat commis d'office jalaki min ɲɛsinnen d'u ma o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ walijugukɛla ye walima ka kɛ bamaji jɛkulu dɔ tɔnden ye Difa mara la dugu minnu ko don ni u ka wulikajɔ tun b'a fɛ ka kɛ sababu ye k'olu maaw bɔnɛ u nin na o ye Kilakam ani Difa yɛrɛ kɔnɔ maramafɛn minnu dogolen kun don u ka so olu sera ka ye maa 8 ninnu bɛɛ lajɛlen jɔngwala jɔra a la k'a fɔ tiɲɛtiɲɛni yɛrɛ la olu ye Boko Haram tɔndenw ye nka jalaki minnu binnen don u ka ko u ma jɛ ni a ye kiri ɲɛbaa samaw ɲɛkɔrɔ maa 8 ninnu bɛɛ lajɛlen don min na u bɛ minɛ lakana tigilamɔgɔw fɛ u ye fɛn minnu bɔ ni olu sɛbɛnna u nana o bɛɛ lajɛlen nkalontigiya jamana ɲɛmayaso ka lasigiden min bɛ kiiri bulon kɔnɔ ni u ko ma ko ministère public o kun y'a jira k'a fɔ n'a danna ale kɔni mɔ san 20 kaso ka da maa 8 ninnu bɛɛ lajɛlen kun nka labasaba minnu dara ka bila u ka bolo ka sariya fɛ olu y'a jira k'a fɔ san 20 kaso o ka ja mana kiiri ɲɛmaa 3 ninnu ka jaabi laban bɔra ka bi ka jira k'a fɔ maa 8 ninnu na 7 kɔni bɛ yen minnu ka kaso bi daminɛ san 5 la ka taa se san 10 mɔ. Centrafrique jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ale kun bɛ munumunu zalo min na nazarala jamanaw kɔnɔ a y'a kunjɛ ni Faransi faaba Paris ye François Hollande jamana ɲɛmaa ani o ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la ni o ye Élysée ye jamana ɲɛmaa filaw jɛra k'u da don lahala damadɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Centrafrique caman jɛ dugu min wele ko Banbari lakanabaliya min bɛ yen bi u da sera o ma o tɛmɛnen kɔfɛ Centrafrique surasiya a bɛ se ka kɔrɔdon cogo min ɲangibaliya impunité da sera o ma fɔ ka taa se nazarala tɔnba Union européenne ye layidu minnu da Centrafrique jamana ye Belgique faba Bruxelles senfɛ ni nafolo mugu ye da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma François Hollande a sera ka Centrafrique jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ka lahala dɔw jaabi a ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛkɔrɔ a kun ye a jira k'a fɔ ale kɔni bilama a fari ma se ka foni nazarala tɔnba Union européenne kun gɛn kun bɛ ka layidu minnu da kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Centrafrique surasiya ka se ka a kɔrɔ don ko o bɛ ka senna sumaya Faransi jamana ɲɛmaa François Hollande ye a jira a la k'a fɔ a n'a i cɛsiri o yɔrɔ in na min bɛ se ka to o baaraw bɛ se ka teliya surasiw minnu bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ k'a lajɛ maa minnu ka dɔnta bɛ ka kawuriya u la Faransi jamana fɛ yanni mɛ kalo nata cɛ ka dɔ fara o maa hakɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu kun ye kulu marabafɛntigiw ye k'olu lajɛ minnu bɛ se ka don Centrafrique surasiya la olu ka se ka don nka maa minnu bɛ yen nɔ o maaw la ni olu ye kokolo kɛ ka fari juguw kɛ k'a fɔ de ko yafa bɛ kɛ olu ma ko fɛnɛ kandɛrɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Faransikaw ka dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko Agence Française de Développement o kun y'a jira k'a fɔ Centrafrique dɛmɛ ni nasara la musaka min jɔlen don a ye ko euro wari miliyɔn 85 nka u nana lajɛ ka dɔ fara o kan ka kɛ euro wari miliyɔn 100 ye siɲɛ kelen o nafolomugu ninnu na kɛ sababu ye ka siraw dilan Centrafrique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a gaɲagayanba ka taa a kɔrɔyanba fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ lakanabaliya bɛ dugu yɛrɛ min na ni o ye Banbari ye Centrafrique camancɛ la Faustin Archange Touadéra a b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la a ka dɔn k'a fɔ bi in na jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalataw kɛra ka maakura bila jamana kunna o kumana furanjɔrɔ fanga tɛ bilen jamana ka sariya a ka se ka boli fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Banbari in kɔnɔ o de kosɔn François Hollande ye a jira k'a fɔ a bɛ se k'i jigida Faransi jamana kan ani seko kɛ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Centrafrique kɔnɔ ni o ye MINUSCA ye Faransi ni o bɛ se ka jɛkiw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka lakana sabati Banbari kɔnɔ ko o n'a kɛ baaraw taabolow ye.
Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Italie jamana mɔ chrétien diinɛ ɲɛmayasoba katolikiw Papa François ni o ye chrétienw ka ɲɛmaaba ye sigi senfɛ a n'o cɛ Papa François Paul Kagame mago tun bɛ fɛn min na a y'o k'a ye yafa ɲini ka sabu kɛ Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma a kɛmɛ ka jalaki ɲɛsin Vatican mɔ ni o ye chrétien diinɛ ɲɛmayasoba ye k'a fɔ faliba min kɛra Rwanda jamana kɔnɔ siya woloma waatiw la Tutsiw ni Hutuw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 800 ɲɔgɔn na bɔnɛ Tutsiw la jɛnseligɛnani tɔnba Nations Unies ka jati bɔlen la san 1994 ko chrétien diinɛ ɲɛmayaso katoliki yi daki bombo ye a la Papa François ni o ye chrétien diinɛ ɲɛmaaba ye a ye kuma ta ni ka yafa ɲini Rwanda jamana fɛ tɔɔrɔ min ye Tutsiw sɔrɔ ka sabu kɛ maa minnu kun ye lasigidenw ye chrétien diinɛ katoliki tɔgɔla Rwanda o doni kama olu caman y'u da k'u bombo ye ko kumana k'a ka kan ko yafa ka ɲini tuma ni o kɛra Paul Kagame a ye a jira k'a fɔ Papa François a ye nin wale min kɛ nin ye ko wale do wale min ni a kan ka fu k'a bɛ ladiriya de ko fɔ don dɛmɛnw na chrétien diinɛ ɲɛma minnu bɛ Rwanda kɔnɔ olu kun ye kuma ta ni ka yafa ɲini kɛ Paul Kagame n'a ka fanga ni Tutsiw fɛ nka Paul Kagame y'a jira olu la o don kama ko u ka yafa u bɛ se k'o to yen ni maa bi yafa ɲini Rwanda jamana fɛ Tutsiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye u ka ɲɛmayaso yɛrɛ de ye ni o ye Vatican ye Papa François nane filɛ nin ye o de kɛ Paul Kagame ani a ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tutsiw ni o ye filaw ye. Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu Afrique Sud jamana kɔnɔ Congrès national africain ANC a bilama bɛ gwɛlɛya danga la a barata ani jamana kuntigi sigi ni wasadensigi kalataw cɛ sanbila dɔrɔn do bibi na fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ maaw tilan bɛ fila ye ANC fanga ɲini jɛkulu a bɛ fanga na Afrique Sud jamana kɔnɔ kabini san 1994 ni don min na ni Nelson Mandela yɛrɛ ye fanga ta nka kɔsada in na gwɛlɛyabaw bɛ ka a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna mɛrisigi kalataw minnu kɛra sango o kɛra sababu ye ka yɔrɔba fila bɔ a bolo Johannesburg ani Pretoria ni o ye Afrique Sud faaba ye o kun gɛngu man di o de kosɔn maa caman gɛn bɛ ka jira k'a fɔ san 2019 jamana kuntigisigi kalataw a n'a wasadensigi kalataw la Afrique Sud jamana kɔnɔ ANC a bi sɔn ka duguma sara cɛ fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ fa kelen fɛ Jacob Zuma jamana ɲɛma a n'a nɔfɛmaw olu kɛn bɛ ka jamana ɲɛma Jacob Zuma kɔni lapasa cogo bɛɛ lajɛlen la nka minnu tɛ a fɛ ni olu bɛ fan kelen fɛ olu kɛn bɛ ka jalaki k'a fɔ a tɔgɔ yen bɛ yuruku ko caman na jamana foroba nafolo dunni nasiraw ko a yen bɛ olu caman na o kumana olu kɔni b'a fɛ yɛrɛ de a ka fanga yɛrɛ de bila ka sɔrɔ a bila kuma ma se a fɛ maakura min dɔgɔ na bɛ ye o maaw cɛla o ye Nelson Mandela yɛrɛ a mɔden dɔ ye min bɛ wele ko Ndileka Mandela o y'a jira k'a fɔ ale kɔni bilama kɔni jigi tigɛlen don a mɔkɛ Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔmaw bilama la ko barisabu ka da ka dugu jɛ ko mugan da k'i b'a mɛn de k'a fɔ maa yɛrɛ min ni o ye fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ ɲɛma gale jamana ɲɛma o tɔgɔ de bɛ ko nɔgɔlenw na wa maa si de tɛ ka sɔrɔ fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ min bɛ k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na o kuma na k'a ka sigi a ka k'a fɔ n'a tɛ k'a yɛrɛ tɔɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka Nelson Mandela bɔnnaw tɔɔrɔ o kuma na san 2019 k'a fɔ de ko ale bi kala de ta ANC fanga ɲini jɛkulu maa ye k'o kandɛrɔ min yɛrɛ y'a tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛla a ko kɔsada in na n'a ma kɛ kunnaja ye dɛmɛ min bi kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma Afrique Sud jamana kɔnɔ minnu n tɛgɛ t'u kɔ sɔrɔ maa 17 ɲɔgɔn na o wari tun bɛ ɲini ka kumaniya olu mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni hakiliyanba bana kɛ mɛ k'u degun olu caman kun bi sɔn ka sa ka sabu kɛ jamana ɲɛmayaso ma wuli ka jɔ kɛ k'u dɛmɛ o kuma na ale kɔni y'a ka layidu kɔni da n'ala sɔnna ma jamana kuntigi kalataw minnu natɔ don a tɛ kala ta ANC fanga ɲini jɛkulu ye tuma min na ni a yɛrɛ balimakɛ dɔ ye o mɛn ni o ye Nelson Mandela mɔden wɛrɛ ye o ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ o ye bataki dɔ sɛbɛn k'o ci a mɔ k'a jira k'a fɔ Amadi Jo tɛ kɛlɛ dɔ la nka a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ ANC fanga ɲini jɛkulu fɛn minnu man ɲɛ a kɔnɔ a ka kan u ka fara ɲɔgɔn kan de ka olu de fiɲɛw furakɛ ko nka k'a fɔ de ye ko i bɛ ANC yɛrɛ de kɔ bila ko o nafa tɛ Afrique Sud jamanadenw kan. Faransi jamana kɔnɔ maa minnu kɛn bɛ k'u kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ntɛnɛndo marisikalo tile 20 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jabaranin na u bɛ se ka dantigɛli kɛ jamanadenw ye maaw bɛ se ka danaya da maa ka maa min ma na u kun minɛ kɔrɔfɔw fɔ cogow la maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jabaranin na François Fillon Nicolas Sarkozy ka fanga ɲini jɛkulu ani Benoît Hamon ni o ye François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ ye Marine Le Pen u ka fanga ɲini jɛkulu ma ko Front National maa bɛ se k'olu misaliya k'olu kɛ maaw de ye minnu ni olu kɔni de
dinafe ani Emmanuel Macron min yi yɛrɛ ta ka bɔ François Hollande nɔfɛ ni ka kɛ cɛbɔ ye ka taa se Jean-Luc Mélenchon ma u ko ale ka fanga ɲini jakulu ma ko la France insoumise o tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi min di ka majigi maa wɛrɛ ka taabolow ye kɔrɔfɔ daminɛna nɔgɔya kɔni na nka da selen lahala damadɔw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilinanta di kɔrɔfɔ bira ka gajan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna lakanabaliya tunkarankew ka lahala immigration laïcité o kɔrɔ ye jamana yɛrɛ a bɛ se ka kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen bi ta kɛ jamana min kɔnɔ diinɛ ma bɔ diinɛ na ka taa se silamaya mɔ ninnu kɔrɔfɔ damadɔw de kɛra sababu ye ka baro gajan maa min bɛ yen ni jate kunfɔlɔw kɛ mɛ k'ale jira k'a fɔ ale bɛ sɔn k'a kɛ jɔyɔrɔ 5nan ye ni kalata ko a bɛ kɛ nin maa 5 ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye ko kɔsa Jean-Luc Mélenchon maa bɛ se k'a fɔ ale de ka kow jɔra maaw hakili fɛ kosɛbɛ k'a daminɛ lycée professionnel lɔkɔlisow datuguliw la ka taa se faransikaw ka cas yɛrɛ degeli ani bamaɲiguruya kɛlɛliw a ka kɔrɔfɔw ye maaw kun minɛ nin yɔrɔ ninnu caman na wa a tora ka ŋwara da Marine Le Pen na ni o ye Front National musolaka ye yɔrɔ dɔw fɛnɛ na a kɛra togorokoma ye ka maaw layɛlɛ ka sabu kɛ kuma min na ni kɔrɔfɔ gajanen don Benoît Hamon François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye François Hollande ka ministre kɔrɔ ye min ɲɛsinnen kun do sɔrɔkow mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye fanga ɲini jɛkulu kelen kɔnɔmaw ye ni kow n'u taabolo kɛra sababu ye Emmanuel Macron k'i tigɛ ka bɔ parti socialiste la ma mina kɔrɔfɔ bilennen bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a sina ka yɛlɛko kuma dɔ kɛ k'olu ka kɔrɔfɔw cɛrɔ tigɛ a ko tiɲɛni yɛrɛ la a ka kan sigikafɔ yɛrɛ de ka kɛ parti socialiste kɔnɔmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ si ma fɔ si ma yɛlɛ o yɔrɔ la François Fillon tɛ Marine Le Pen tɛ maa minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ filɛlikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen y'i kɛ yɛlɛ ka ye François Fillon ni o ye Nicolas Sarkozy ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ ye ale kɔni y'i da ka bonbo de ye k'i ta kɛ tilɛli ye walasa a bɛ se ka kisi ka sabu kɛ ale yɛrɛ bilama kasa bɛ a nɔfɛ yuruku o caman wɔmɛ ka ɲɛsin a mɔ k'a fɔ kuma min na a tun bɛ wasabulon kɔnɔ k'a denmuso ni a furumuso a ye jɔyɔrɔ di olu ma u kun tɛ ka jɔyɔrɔ minnu labaara a baara ta nafolo tun bɛ ka di u ma kɔsada in na dɔwɛrɛ n'a mɛ ɲɛsin a mɔ k'a fɔ a terikɛ dɔ bɛ yen min ye vɛsi dagabana dɔ kala a ye nafolomugu caman na o kalakun ka di a mɔ a n'a kɛ ɲanguma fɛn dɔ kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yuruku nasara kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'ale lanɔgɔ Benoît Hamon min ni ale kɛra François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ ye ni a bilama yɛrɛ o n'a ɲɔgɔnna darajaba tɛ la ale kɔni y'i ka kuma fanba bɛɛ lajɛlen ɲɛsin Emmanuel Macron de mɔ ni dun ye Emmanuel Macron lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ jatew kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ ni kalata ko k'a bɛ kɛ fɛn ye bi a bɛ sɔn ka taa tako 2nan na ni o ye 2e tour ye o fɛnɛ de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Funba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn